An bɛ ka taa a ye min fɔ. Non, min tɛ fɔlɔ tɛ min min fɔlɔ. E ko ko e yɛrɛ kɛ. Ne ko. Ne ye Kulubali Mayirike Bakari di tasuma mɔgɔw ma mɔgɔw ka tasuma de lɔn wala sɔn ne ye sɛnɛfo ye ka kɔrɔ ka bɔ kɔrɔbɔya. Ayiwa, an nana jamana jɛn kɛ, a ko nɔgɔyara sɔn ne fana jara can na. Jama bɛ an bɛ sira ɲini, an bɛ sira de la mɔlɔn mɔgɔ sisan u bɛ taara a nɔgɔyara ka ban. Donc vraiment, je suis très satisfait. An fana bɛ bɛɛ fo fana te Togola TV jama bɛɛ, an b'o bɛɛ fo. Hali bi, Ala ka nin caman bila an kɛnɛya la. San o san an ye na nin kɛ, waati o waati an ye kana fɔ ɲɔgɔn ma fiyewu. Wala kɔmɔko kɔni, an ye caman k'o la ka ban. An ye denmisɛnw bilasira ni hakiliw ye, u bɛna an bɛna baara kɛ cogo min na ni pour que an bɛɛ nafa sɔrɔ kɔmɔko la. Janjo kɔ nɔgɔyara. San o san, karo karo kɛ, karo karo de an bɛ kɔmɔ labɔ, mais nin tun bɛ ɲɔgɔn ye de ka denmisɛnw mobiliser pour que o ye fa sira bila ne sɛbɛ ye, ka denmisɛnw encourager u kana kɔmɔko to yen ka taa manamana jow ta ko o tɛna o fa tiɲɛ sɔrɔ, o tɛna mɔgɔ wɛrɛ ka jo sɔrɔ. Fa tiɲɛ de ye jo laban ye, o de bɛ se k'an bɛɛ nafa bi, parce que n'i k'o sira ta, non seulement i bɛ se i yɛrɛ kɔrɔ, i bɛ se mɔgɔ wɛrɛw fana kɔrɔ. Wala parce que basi yɛrɛ de ye kɔma ye. An sani kɔni, an ye saraka kɔmɔw ye saraka kɔni caman yira. Ayiwa, donc Ala barika la, ni mɔgɔ mɔgɔ kɔni sera ka saraka bɔ ɲinɛ sani kɔni, ji a fanga de ka bon, a tiɲɛni ka bon, mais kɔmɔ fana k'a ye k'a sarakaw fɔ. Donc a tora min kɔnɔ, o bɛ n'o bɔ pour que ji ni a ko ye kɛ hɛrɛ ye an bɛɛ lajɛlen ma. Mais n'Ala fana sɔnna, a bɛ diya fana kɔmɔ ka fɔ. Ee, an tɛ kɔmɔko ni jo tɔ ta ko tɛ kelen k'a to k'a fɔ réseau kan, an tɛ sɔn ma. O ye kiliyan ɲini sira de ye, an t'o kɛla. Wala ko nimoro bɛ ka ban, min mako mana k'a saraka la, o bɛna wele kɛ, an b'a yira o tigi la, an b'a lɔn o tigi a tigi b'a fɛ k'a bɔ le. Nka cogo min na, ne yɛrɛ satisfait la, je suis satisfait. San ka saraka min fana bɔ, jibɔn bɛɛ ɲɛna. Wala donc jibɔ hɛrɛ yanni ka se tɛrɛmɛnɛ ma kɔni, ko dɔ bɛna kɛ min bɛ kɛ nisɔndiya ye n'Ala sɔnna. Baasi tɛ, an kɔni bɛ o fo kosɛbɛ. Ala k'o ɲuman don o bɔra yen ka kɛnɛya min to yen, o t'aw kɛnɛya sɔrɔ yen ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ ye. Hali bisa, n ka foli b'o bɛɛ de ye en général. Fɛn fɛn bɔra ka na toro nin kɛyɔrɔ la, an b'o bɛɛ de fo ka ɲina san ja na ka tɔgɔ sɔrɔ ka san wɛrɛ ta ja ka tɛmɛ ɲinan ta kan. N kɔni bɛ jama bɛɛ de fo en général.